أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طب القلوب والدوائها وعافية العبدان والشفائها والنور الأبصار والضيائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا آمين. Touba missiribah ambaw bela jelen fo dante foli mina ala tanunen kofe ka barka dayi akan nema dilen bela jelen ni anka aywa ka nema ni kisini ni o ala kelen bolo akoci ala kira ka alayhi salatu wassalam anaka somo na ka sahaba be no temena ka boy ambaw be fo amba fo awni fama ka sababu yake murade tumbe anna akun gelera telefla na kosobe o de kama antun tega walanda nundi bo muran yi hal saman no ya kosobe me ambe duwo ni awbulo aka walanda impunya kama antifeka fama au ma abada na maboka au blasira aywa nanga walanda wi o kama amba befo che muso demseni mo koroba siti mo be ba befo dante foli mina ambe duwo ni awbulo ka duwo ka befanai ani walanda no be bolo ka ta sito sitika foli temenen ko fambe duwo nyina o be bolo ka duwo ke awi alaka hera ke ambe alaka gerjego foni alaka haminan ko be la jere no ya ambo mun nyini ala bolo ni jeso sigin kono ya no alaka no ya nyambe stra femi fana nyini jeso sigin kono alaka kisi oma ambe mun nyini ala bolo jena lahara alaka no ya nyambo stra memi fana nyini lahara li je alaka kisi ofana ma alaka so nyuma ke ambe la jere ni la ko be mo la no e haminan ko ye alaka bela jele hamin no ya rabbi ya rabbi ya rabbi kala fiadu anga du kono anga kole kono anga furu kono anga demba ya kono anga dugu kono anga jamana kono ya rabbi alako kanyi alakira kama no temena ka boyno walanda no anya chaman fo ala halsa ambi ambalma chewde ka walanda me fannu taamuli bayna zawjaini ewa walanda abina fo chew kono ka fanfela asira kunche yoro makaba bado atina bambi menambe sigiwere kenin kofe hakila me nyogon blasira o kama wala na jamanja onte ble o kama nye fla fara nyogon ka bi wala nda fly jumenye ij'ali jimaa ba'idan an uyun al-abina ani wa ahzir itiyani doban kuma fla de bena fobi o donga an kuma na kafo nyogonya ka cheni musoche anko au kanka oke au ni nyogon che farda dido parce que fru ka tanke au fru la nyogon ko mani ndakale be au ni nyogon che kelen shi dianye to man kanga atike kelena ya fama fona suru ya tiga ka lako do de kama komi o fole ndo chukomna bo sisano amena kuma choya min ka bi o e wala nda fly o manjan ko so amenu to nyogona o kama ako ika kafo nyogonya min nanko ikake ya famia anya ala ya daga iye n'importe que mais ala ya daga iye n'importe que mais chogoya dobeno ani la hala dobeno ayi balika bo oma o folo ikana kafo nyogonya ke iki yoro ma janyega kafo nyogonya wakati la an uyunil abina'i kabo ideuma ebe kafo nyogonya la yoro la ideumbe yeno ideumbe sokono de nyena tige odido amusuman fara chemanka ube sunogola wala ube nyena iki yere majanya ola awala nda flana menake kana kafo nyogonya ke muso ko fela nya fanfe okoro jume nyamananta be ke fami fe e fana kana kafo nyogonya ke o yoro fanfe la fe okumana amena nunu foku wala sabana mimbala o haidi kana muso nyini ka to regili kono walma ka to bange jolo kono me o wala ndat natabi ya famia okumana lako mi fora kafo nyogonya ka balase min bla anye cheni muso che o eni nun doronde bo amba damine kafo nyogonya la ka yoro majinya ke ideuna o ye wajibi de kafo nyogonya flaika na obe kafo nyogonya ke wakati mina aka o yoro majinya adiuna nasro ebe sokonnana ideumbe yeno ubu nyela wala obe snogola atibe ika kafo nyogonya ke musola ya famia bo ni ayasoro ku bi sowere de kono I hakilla tigelendo ku ube snogola awo basiti ola abenafo odongo doeni kesho kile nyini ngalike siti sanfe yana bon ani mufu ayi o choko kelende don baga we nyogon fonko nyogonya munna we denyereni masalan demi makalo woro soro fola ko halni o ba nyena ibsaka kafanya paso o tado fembe kake demi makalo fla kalo sabati teme oluka denyereni wala ko basiti odila na bora ola den koroba yala nyena tigele
ay atebe ka kafonyo ke hal na be sunogola kanake parce que abseka ke enya na ka be sunogola kaso ate sunogola ko mana be ala dili Allah subhanahu wa ta'ala kan be dine fam ya cigo nyuman aywa utemenen ko fe ako amaliyatul jima' ako kafonyo nya bara yere sirrul asrari ko ye gundo ka gundo de ibe gundo min donde ko ye gundo ka gundo de a gundo alendo de ma be iga kafonyo nya gundo de don ma be ifaye ibaye manyo magaye ibaso doka lara chejugo be kafonyo ke manyo maganye na haram ya lendi do wallahi haram ya lendi do kafonyo nya banka ka ki ma sinyena fo ceerne muso yere drompew amanka akuku denyena amanka akaku balmanyena amanka akaku sinjinyena amanka akake moshinyena halni aya soro ko ye karamogo bi seka explication de duma seka kechugo de yira ula me amanka ukata ka yere jolenyena walma minafo manya magano ati bende ati be haram ya lendo walma ki sigi udala itlobe ummankana haram ya lendo o chiro kilo fana ati be chere fana ye aka na muso fla masalan a muso fla ku bela jile nyini dilanka nyogofe ni fana haramelendo ini muso mana ja chugo ati be ka fu yiko de kelen nyini kelen jole nyina ati be ya famia o kuma na gundo dandido akofa ja'aluha fi makanin khalin ko okmana aya ka fonyo nyake yoro milango no nyalendo mashiteno mo shiteno مغلق أكاسر فانا أبي يرى من الدائرة تقولندو لا يراكم فيه أحد من الأبناء ما شكنا أوي كماتي الدوما منا أبي دينفو أكرو باسكي ديني كسرو إلا كتمي مغشامانكا أكمانا إكاكي يرولا إبي يرولا يرومي لانغولانو ماورتين إكاكي يرولا فانا يرومي أداسو غلندو إدالا مغشيتين كماتي إديما akanake mashinyena ya famia sino abe bara mi mandi alai amandi alai o chokelendo ambe afo mogo e jogo dido akera chede akera muso de ini muso ko mi beteme awni nyogonche kafo nyogonyaka e bolangali mogoye a haram ya lendo ko mi beteme cheni muso che au kere shiteno mun kanka lateme yorola odakalinte fo sharti misali yala ibina nyefo docteur dodi parce que tara fura kella docteur yorola bon ayi nyini nga fendo walma ami nyini nga yere koy ibse ka fendo chugo ya fo ayi okmana abse ka fendo nyedo oyoroy walma kiri do beno ebe fe ka nyini nga like don baga dola okmana ika explication do di o don baga ma pour que akase ki blasra ni ka aka famiyay basiti ofanana na bura ola ka dabo akama ka kafonyogonya langali akera mao maye a haram ya lendo walma karamo yerete koy me ibi ka fo hakilima dodi ibi ka fo kodona dodi atigila mo afo kunte fenwere ko akam blasra ne ba ke ni choko endela eske ni na ben wala ni tibe okmana basiti ola walma tuguni hali ni kafonyogonya mini ere bake ikana fo ko nere ba ketanto nere ba keta ai atisi ofolila ibise ka mokola kala iba ketan chokoina iba famiyata iba fota iba keta ibise ko explication ni mogoma kaso ima fo idala ko nere bake komi muso nunu chama yere ba asiti fasu nunu ka yere be nyogon kala yenno ubi fen chama fo nyogon yenno okmana anta fo nu muso damadido ko basi bola kaso be ka nyogon kala ni cheni were tina kola mi chini wirete la de nyogola kala nasra kunye odeye basite ola me kata nyogola fo ka nyogo shuka ke wali cheuka haram ya lendido walma ka keni aywa chugo ya were minti karansrai o haram ya lendo ika ka fo nyogonya ke chugo iko langali kenema wala mogoy o haram ya lendido okmana gundo dandido ambe ala dili Allah subhanahu wa ta'ala kan bi sabama parce que ante se ka fa haram ya lendo chugo beka sahaba do kera okumuka kafonyonya kechugo okumita langali ala kiraye yasa aku blasra ya famia ako sa'ala muawiya ibn haidar al-qushairi
nin sahaba ke akachala ka fo nyogona kibariya wala alibi nyingali kala kosobe hadisa wala wal ma cheni musoka hake alibi nyingali ke alakira la kachaya nin chen koni alidi ku alakira ba dondola no ye Muawiyah ibn Haidar al-Qushayri aku ya Rasulullah aku alakira alla ura ya famia yali fenye alla ura yewa femi nambina omawa ani femi namba da okoro amuso na ndiun eske oluka yeli ke alla ura la wala ura yirali yewa bayi ni ngalike tandi walma amuso ani anga jongo yal anga laura bisaka yira olulawa qala ala kirako ama ihfizi awratik ikal laura sutura illa min zawjatiki foka bo ifuru musola aw ma malakati yaminuka walma ikajon muso ikatari muso ya famia na bora nununa ikal laura dogo kan ikal laura yira mashila na make nununye ya famia okman ala kiraye ablasira deja qala Muawiyah ibn Haidar kaleko قال يا رسول الله أرأيت إن كان قوم بعض في بعض أقول يلي إما يمغدو برا مغدو لبا أقول جميني إدي مسو أنبالمو أنسنجو أندو سيكا نيغون لاوراي باسكي أنبي برا نيغون دي لا ديجا أنفاني أنباو قال على كراكو إن استطعت أن لا تريها أحدا فلا ترينها أقول معاوية نيسيرة موسي كان سيكا إلا وراي كان إلا مغشلا يا فاميا إما سيكا مغشي على أودي كان إلا مغشلا قلت يا رسول الله معاوية قال لكم على كلام حرسا فإن كان أحدنا خاليا هل ناس قال لنقرن لأنه سود يكون عن كلم بيود بين ماشيتين قال على كلاكو علما فوالله أحق أن يستحي منه من الناس أكو معاوية على كلاكو علما كو منك لي معاوية كو على odeka kanga mbalo ya alema katime mogoka parce que ni langolum be sokono choko ala bende okman ikanga mbalo ya Allah subhanahu wa ta'ala ma ya famia bokman nibe nyengen kono wala ibi kelembe nibe nyengen kono ka soro imase nyamam boyro yerela ipsegi ka sutrato ila folo fika se nyengen kono na yerela ya famia amma ki kulugutu bla sokonna na tento anta fa haram ya lendo mais islamia kon ladamu nyuman konte ladamu nyumante okmana ka fininke ila o de kayno okmana ko akaka angam maloya alama o wakati konnana okmana limba yira mo manka ki illa urabo aywa choya shika kwa kayi mo fe abada bon ni nyore na ba profiter do be ngal doke o be ngal jumengo ba fo ko mo eni muso aka telefoni na sisa ina fo whatsapp nunu sanfe walma video appel video nunu na ini muso ka nyogon filmer ka chi nyogon ma ko ali obebewa awo ni wakati ala kira ka watla ni kuntena me shariatu ya daga parce que enye bi se ka fenfenye ka asrama haram ya ika okuma ni yo yetelela walma video la ko basitala fo do sarla ka fo karamo do sarla ka fo ko nasro ko hari camera ndo bi bolo abe bi karamo nunu ndere ko hal nasro camera ndo bi bolo ini muso bi se ka nyogon filmer o choko yala aba video bla nyogon bolo wala cassette bla nyogon bolo après a kofe awba laje mais sharti jume bala akasro video mo shita laje ni furumso yerete akasro o video mo sita laje ni furche yerete ya famia eche minyata nasro muso nani de bibulu i muso nani msipise ka laje basiti ola kasro obika furu konnana bon na bura ola muso yere damata u yere mankanga nyogonta laje ya famia o chokelo no fana ini muso do me kafo nyogonya la ko foto da walma ko video da ko chimo ko berema o fana haram ya lendo hal nasru be ka ci inyo muso min boro ko furle me ire de ba ni haram ya lendo parce que bi mo ba beke ambe ala deli Allah subhanahu wa ta'ala ka dine famia choko nyumandi amma o chokelo no fana uko masalan ka foto fanata ina fo cheka langolo foto ta ka ci ayre furu musoma
wala muso ka yɛrɛ langolon ta k'a ci a furumuso yɛrɛ ma video la walima photo la bon ni furumuso yɛrɛ n'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ t'a lajɛ a yɛrɛ kelen kɔ baasi t'a la walima muso fana ka ta k'a ci e ma n'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ t'a lajɛ ni e kelen tɛ baasi tɛ o la i yɛrɛ furuta n'a bɔra o la haramuyalen don o kumana an bɛ ala deli Allah subhanahu wa ta'ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma o kuma lawura ko fanfɛla fɛ nin bi don a la maa kan ka i ka kafoɲɔgɔnya dogo cogo min na nin ye o kuma dɔw ye y'a faamuya wa qala rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ala kira ko tugun nema ni kisi b'a ma iza ata ahadukum ahada ko n'aw do kelen nana a furumuso la ɲinini tila fɛ dilan na ko fal yastatir k'a k'a yɛrɛ sutura y'a faamuya o kumana ka birifini do biri a yɛrɛ la k'a yɛrɛ sutura a ka kafoɲɔgɔnya wagati la bon y'a fɔ cogo min na hali ni i ma nin kɛ haramuyali tɛ a la shurutu mɔgɔ min e yɛrɛ b'a dɔn aw bɛ hakɛ to e yɛrɛ b'a dɔn ne tɛ daamu sɔrɔ n tɛ diya sɔrɔ fo n ka langolon de bɔ ni muso bɛɛ o kumana a bɛ daga i ye i k'a kɛ walima e yɛrɛ b'a dɔn ni ne ye kafoɲɔgɔnya kɛ nin cogo in na n tɛna santema foyi sɔrɔ a la o kumana i bɛ se k'i ka fini bɛɛ bɔ i la i k'a kɛ mais ladabu kɔni ɲuman o de fɔra dɛ a ladabu ɲuman o de fɔra y'a faamuya o kumana ala k'an bɛ sɔn min kɔni ka gɛlɛn n'o haramuyali yɛrɛ nana katan o ye minnu fɔra kana muso ɲini a kɔfɛla fɛ kana muso ɲini k'a to laada kɔnɔ wala bange joli kɔnɔ wala mɔgɔw ɲɛna nin de ka gɛlɛn a tɔ ninnu bɛ a tɛ haramuya i kan nka n'i y'a kɛ o la o de ka ɲi nka n'i m'a k'o la baasi t'a la dɛ k'a fɔ i bɛ jurumu sɔrɔ a kɛli la ni hadisa yɛrɛ sahara kɔni wa kana abdullahi ibn umar akira radiyallahu anhu ala ka je ka bɔ ana ma iza arada jima'u na la firaka be ka fo ɲɔgɔnya ka muso la akhraja kulla shay'in fil hujra abe fɛn bɛɛ lajɛlen bɔ so kɔnɔna na hatta radi'a hal n'a kɛra sinjimi den de ye k'a b'a labɔ kɛnɛma a t'a to so kɔnɔ ka fo ɲɔgɔnya kɛ yen nɔ o kuma na an bɛ se ka min fɔ nin yɔrɔ ninnu na komi n y'a fɔ cogo min na ani dɔw bɛ ɲininkali kɛ ko yali i bɛ se ka kafoɲɔgɔnya kɛ i muso la ka yelen to ye wa nin bɛɛ lajɛlen bɛ don nin hukumu de kɔnɔna na a bɛɛ kuma dɔ fɔlen don a la mais ni e yɛrɛ b'a dɔn ni ne ma yelen minɛ n tɛ diya sɔrɔ la n tɛ sentiment sɔrɔ la sariya b'a daga i k'a kɛ baasi t'a la mais n'i b'a dɔn kɔni a bɛɛ lajɛlen ka kan ne ye komi dɔw fana b'a la i b'a sɔrɔ dibi olu fana bɛ sentiment sɔrɔ dibi de la a bɛɛ lajɛlen mɔgɔ bɛ yen nɔ aw ka hakɛ to kalan sira de don ladamu dɔgɔya tɛ i y'a faamuya o kuma na nin bɛɛ lajɛlen kuma fɔlen don kitabu kɔnɔna la waqalati ummun li ibnatiha muso do ako a denmuso ma tansihuha tuma min na a bɛna a denmuso kɔɲɔbɔ a bɛna i kɔnɔ jɛya ye ako idha arati an takuna sawratika jamila ako n'i bɛ fɛ i ka kɛ kɛcogo ɲuman na inda abinaika i denw yɔrɔ la i ka valeur ka bonya i denw bolo i lahala ka ɲɛ i denw bolo i ka kɛcogo ka ɲɛ i denw bolo n'i b'o de fɛ faj'ali khalwatika ma'a zawjatika ba'idan an uyunihim o kuma ko ni cɛ kelen bɛ wagati min na kɛrɛnkɛrɛn ma n'aw bɛ kafo ɲɔgɔnya la k'i ko janya ka bɔ denw ma ni cɛ ni bi ka fɛrɛ wagati min na o kuma na kana o kɛ denw ɲɛna o kuma na o haramuyalen don cogo min na ayiwa toujours a fana y'a denmuso bilasira o cogo kelen de kan an ka hakili to nin na ni so ka ca an ka denw ka so bila yɔrɔ la yɔrɔ min n'a ni baw ka so man kɛrɛ ɲɔgɔn na y'a faamu ni kafo ɲɔgɔnya bɛ kɛ a ka kɛ so kɔnɔ so min ani denmisɛnninw tɛ ɲɔgɔn kan ani an ka kalandenw tɛ ɲɔgɔn kan ani an ka baarakɛlaw tɛ ɲɔgɔn kan ani an ka maradenw tɛ ɲɔgɔn kan a kana kɛ cogoya si la ko mɔgɔ dɔ ka i mankan mɛn walima k'i ye a ɲɛ na walima ka hali ja ye a haramuyalen don i y'a faamuya o kuma na toujours bilasiralikanw de don ala k'an bɛ sɔn a ba ma bon sisan nɔ an bɛna walanda min tugu nin na o ye walanda filanan ye inshallah komi walanda ninnu surunya yɛrɛ kama an y'a kɛ nin kɛcogo in na yaasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ ko la ya rabbi Allah subhanahu wa ta'ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma